cɛna muso denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'aw sɔgɔlen don aw ka télévision mandi de kan n'o ye MaliKunafoni.net TV aw bɛ micro trottoir de kɛnɛ kan komi an y'a fɔ a ye cogo min na don ko don an bɛ bɔ ka micro trottoir dɔ kɛ pour que ka aw la ɲɛnajɛ ani ka aw la kunnafoni o kunnafoni hukumu kɔnɔ an balima cɛna muso kunun kun ye 20 janvier bɛɛ b'a kalama bon kunun an ka jamanadenw kun bɛ fɛ ka bɔ ka marcher k'u ka dusumankasi yira ko pour que France ka taa voilà donc o bɔli ko in na an y'a ye k'a fɔ k'an ka tenitigiw bɔra k'u empêcher u y'u empêcher bon u y'u empêcher à leur façon voilà donc bɛɛ n'i ka hakilina de don a bɛ se ka kɛ dɔw bolo a ɲɛna dɔw bolo dɔw degunna voilà donc an b'a fɔ ko aw si an bɛ jamana kɔnɔdenw ɲininka patron ça va ok non i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlikɛbagaw ye bon ne tɔgɔ ko Arama Sisoko bon ne commerçant ne bɛ feere kɛ sugu ba kɔnɔ faamuyali sɔrɔla o la ne ko Arama e marchera kunun non kunun ne ma marché bon est-ce que e bolo sisan nɔ e yɛrɛ bolo kun jumɛn de la tenitigiw ye mɔgɔw bali ka marché kunun bon tiɲɛ yɛrɛ la marché kɔni ma kɛ a ma diya ye parce que Paris t'an enragé bilen wa an yɛrɛ bɛ fɛ dɔrɔn de Paris ka taga wa hali ma marché kɛ togo o togo kɔni juma don sini kɔni marché ka kɛ wa bon ɲɛmɔgɔ tɛ sɔn Paris marché ka kɛ munna parce que parisien de b'olu arrangé o diɲɛ fɛn fɛn min olu n'olu de b'o tila ni ɲɔgɔn cɛ e k'i sanse n'a fɔra Mali kɔnɔna la sa gɛlɛya ma commerçant olu kelen tɛ bolola baarakɛlaw ni fonctionnaire olu tɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ si tɛ ka wari sɔrɔ bon ni France tagara sa an bɛɛ bɛ lafiya an ka kow bɛɛ bɛ na net nafolo bɛ sɔrɔ ka ɲɛ wa o de kɔni ye ne ka kuma ye tiɲɛ yɛrɛ la France t'a arrangé quoi. Ok merci beaucoup. Jennifer ça va ça va i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an filɛlikɛbagaw ye bon ne tɔgɔ Musa Maïga patron est-ce que marchera kunun bon ne ma bɔ ka marché bon e ma marché mais e yɛrɛ bolo sisan nɔ kun jumɛn na an ka faamaw ye an marchekɛlaw bali ka marché ani e yɛrɛ hakilina ye mun ye kunun marché ko la bon n'i y'a jateminɛ ne bolo an bɛ wagati min na sisan marché ko kan ka jɔ quoi parce que France n'an y'a jateminɛ donc France bɛ yan pour que k'an dɛmɛ mais mɔgɔ dɔw ka compréhension fana b'a la ko France bɛ yan pour que ka jamana in lasegin kɔ mais an bɛɛ maliyɛn kelen de an kan k'an sigi k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a ko ni sigikafɔ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ minnu ko France ka taa minnu ko France kana taa donc n'an ye hakilinaw yira ɲɔgɔn na a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka hakilina ɲɛnama sɔrɔ a ko la quoi ne kɔni hakilina o ye quoi yan ne kɔni bolo degunba tɛ ne kɔni ma ne kɔni bolo u ka to yan o ka di ne kɔni o ye ne ka hakilina ye faamuyali sɔrɔ o la merci ne bɛ ni ɲankuma nse sɔmɔ i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an filɛlikɛbagaw ye ne ye Asitan Sumaworo kunu nin ko in na u nana mankan ci an dala yan nɔ tenitigiw ni ala aw ye mɔgɔw gɛn mais anw yɛrɛ minnu bɛ yan anw degunnen don kosɛbɛ gazi bɛ ci ka don an kan polisiw bɛ boli ka don denmisɛnninw nɔfɛ minnu b'a la minnu t'a la u t'olu dɔn donc u nana dɔw yɛrɛ minɛ so kɔnɔ yan gazi b'an sɛgɛn musokɔrɔbaw b'an bolo so kɔnɔ donc vraiment ni bɛn ma kɛ fɛn min na u ko fɔ joona u ka taa u jɔ mais ni mɔgɔw nana kaban k'u bɛ marché kɛ n'u ma yɔrɔ tiɲɛ a b'u to yen mais n'a y'a kɛ gazi fili ni fɛnw ye a ma nɔgɔ anw bolo dɛ anw minnu bɛ yan vraiment anw bɛ degun kosɛbɛ hali u y'an ka denmisɛnnin dɔ minɛ ka t'o ci k'o jogin k'o bila yɔrɔ o kɔni man ɲi o degunba de b'anw yɛrɛ kan yan faamuyali sɔrɔ o la mais e yɛrɛ bolo est-ce que France kan ka taa walima a ka to yan n'an ka hɛrɛ b'a la a ka to yan tiɲɛ yɛrɛ la France ka taa tantɔ an bɛɛ somɔgɔw bɛ yen a man kan parce que an ka farafin caman de bɛ France
u bɛ baara kɛ u b'anw balo an dayirimɛ sirilen do ye vraiment n'a fɔra u ka taga cogo dɔ la o man ɲi fɛn min ka kɛ bɛnkan ye o de ka d'anw ye maliyɛn i mana maliyɛn du bɔ mɔgɔ yɛrɛ kɔnɔ i mana du o du bɔ i b'a sɔrɔ dɔ baramɔgɔ dɔ bɛ yen donc i bɛ mɔgɔ lata o y'a sɔrɔ i ka mɔgɔ t'a ka dugu la de mais e ka mɔgɔ bɛ yen e bɛ mɔgɔ lata taga cogo dɔ la a cɛ man ɲi dɛ dadigi bɛ k'an yɛrɛ la dɛ an k'o fɛnɛ jate minɛ n'i bɛ taa i ka taa cogo ɲuman na mais olu bɛ k'a kɛ cogo min na o man d'anw yɛrɛ ye parce que anw bɛ somɔgɔ dɔw bɛ yen o de don. Ok, merci Neba. Faye ni ɲankuma. An cɛ somɔgɔw. Nse i bɛ se k'i yɛrɛ fan filɛli kɛbagaw ye. Ne tɔgɔ ye Ama, ne jamu ye Mayiga ye. Yali sɔrɔl'o la. Ayiwa ne fa kunu mɔgɔw tun bɛ fɛ ka bɔ ka marcher pour que Faransi ka taa. Bon an y'a ye k'a fɔ ko an ka tenitigi ninnu bɔra ka u bali. E yɛrɛ hakilina ye mun ye o ko kan? Ne hakilina ye mun ye parce que tenitigiw yɛrɛ u b'a dɔn ko population de bɛ sɛgɛn mais olu fana bɛ siran Faransi ka ko in de ɲɛ. Faransi parce que an ka ko bɛɛ Faransi de n'an ko sisan k'an bɛ bɔ Faransi bolo an bɛ se ka b'u bolo ka sɔrɔ nin tɛ o an bɛ se ka ko dɔw kɛ ka an yɛrɛ b'u bolo ka sɔrɔ marché tɛ mais n m'a fɔ ko marché man ɲi dɛ marché ka ɲi mais n'u ko k'u ka gouvernement yɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ ko k'an ka to tan an k'an ka to tan solution bɛ se ka sɔrɔ a la ka sɔrɔ nin tɛ o de bɛ ne bolo ko fɔ. Ok, merci. Faye ni ɲankuma. Non, kana. I bɛ se k'i yɛrɛ fan filɛli kɛbagaw ye. I bɛ se k'i yɛrɛ fan filɛli kɛbagaw ye. Oui, bon, ne ye Sitafa Yusuf Kulubali. Oui. Faamuyali sɔrɔl'o la. Ayiwa ne fa kunu marché dɔ kun kan ka kɛ yan o kun marché kun ne ko Faransi ka taa. Bon an y'a ye k'a fɔ ko tenitigiw ye mɔgɔw bali gaziw cira ko caman kɛra donc e hakilina ye mun ye o ko kan? Bon, effectivement, bon, ne yɛrɛ ye ancien ka o ye min fɔ ne ɲɛna ko a balila min na bana ko in Covid-19 ko parce que rassemblement interdilen don. Bon, comme o bɛ sen na o kɛlen bɛ k'o bali donc o de kama o y'a bali sinon c'est pas parce que ko o ye mɔgɔw bali marché la dɛ mais bana ko in de y'a to a balila. Bon, effectivement jateminɛ bon bana in c'est regroupement de b'a to n'a bɛ fɛngɛ quoi bon n'o de fɔ sinon effectivement tiɲɛ de don bana ko in sababu la n'a tiɲɛna bon o yɔrɔnin na effectivement moi j'ai compris ça o ye tiɲɛ ye quoi vraiment awɔ. Donc mais e yɛrɛ bolo est-ce que Faransi kan ka taa walima a ko bɛ cogo di? Bon tiɲɛna bon Faransi ka tagali Faransi kan ka taa ne yɛrɛ kɔni bolo a bɛ autorités de bolo parce que bɛnkan de b'an ni Faransi de ɲɔgɔn cɛ accord minnu fɛn minnu signé na bon n'a ma négocier ka ɲa bon c'est à dire que mɔgɔw kɔni b'u hakilina de fɔ dɔrɔn de autorités dɔrɔn de bɛ se ka nin disposition dɔrɔn de ta est-ce que ça veut o ne hakilina ye dɛ a bɛ parce que Faransi mana yɛrɛ ma to Faransi wulila de voilà donc a ko bɛ autorité malienne de bolo voilà vraiment o kɔni ne hakilina de y'a ko la. Ok, merci. Voilà pas de quoi. Nse nin ko kɔni ne fɛ tubabu ka taa kɛ a da man dana basa mun na an kɛlɛɲɔgɔn n'olu taara a ma rebelu bɛ don yan o y'an bɛɛ kɛlen su ye ne kɔni fɛn tɛ ko kɛta ye nin maɲi jamana kɔnɔ an bɛ ala de deli ala ka kɛlɛ in ban pewu sababu o sababu na ni kɛlɛ in bɛ ban masa rahamani ka na n'a sababu ye ne kɔni o de bɛ ne fɛ k'a fɔ. Awɔ mais kunu aw mun filɛ nin goudron da la kunu an sɛgɛnna gasi cira basa u nana u ye a kɛra sababu ye ka gasi cira a ma diya an ye mun basa nin ye mɔgɔ tɔɲɔ de ye nin maɲi kɛlɛ maɲi jamana kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ ala ka sitani ban an ka jamana kɔnɔ sababu o sababu na ni kɛlɛ in bɛ ban ala ka na n'a sababu ye kira ka na n'a sababu ye o de bɛ ne fɛ k'a fɔ. I tɔgɔ ni jamu? N tɔgɔ Ayisata Danbele. Faamuyali sɔrɔl'o la i merci. Mais chérie, ça va? Ça va. Ok. Oh. Aw tɔgɔ n'aw jamu? Je m'appelle Ibrahima Did Bandikou Traoré. Je m'appelle Dema Traoré. Faamuyali sɔrɔl'o la kunna aw tun bɛ yan marché yɔrɔ la? Awɔ. A ko kɛra cogo min na o y'a ye? Awɔ. An ka dɔɔni fɔ an ye tan. Kunu an kun jɔlen bɛ yan jamaba nana bɔ k'a fɔ
vive le Mali, à bas les France, vive le Mali. Donc ça me flare bola wani, on a tergadon. Pour ce fana sola gazi fili damne. Client fait non so gazi fili gazi tara bin doga so sanfé. U clara kana, u dona pe Mali kono. Kadom ne ga bonno gata. An sigile. Ama bol fo wo na mbola u wa chana. Awo. Wa ci dola ko ay badalo nfe. Ajigine no an so kere fe. Mɔgɔ bana u ma mɔgɔ ma faga feere la u ye fɛn u ye gazi fili an ma hali u ye dɔ bugɔ yɛrɛ mɔgɔ ma bana foyi mais gazi kɔni a cira an bɛ ji la an bɛ k'an ko u ye gazi kɛ k'an bu k'an vise ji la ok oh, merci merci ne fɛ ni ɲakuma awa somɔgɔw madame i bɛ se k'i yɛrɛ fanfɛli kɛbagaw ye ne tɔgɔ ko cɛmɔgɔ Mamadu Keyita ne bɛ Bamakɔ kura yan faamuyali sɔrɔla o la ayiwa ne fa komi e yɛrɛ filɛ e yɛrɛ bɛ Bamakɔ kura yan kunun marché kun kan ka kɛ voilà tenitigiw ye mɔgɔw empêcher ka bɔ komi aw yɛrɛ bɛ yan gaziw cira yɔrɔw la et tout degun kɛra voilà et puis n bɛ se ka dɔɔni fɔ a kan bon tiɲɛ yɛrɛ la vraiment jamana bɛ yɔrɔ min na bi n'a fɔra ko mɔgɔ bɛ bɔ ko minnu ka mécontentement dɔ yira force de l'ordre ka bɔ ka na gazi ci bon anw bolo i komi anw bɛ Bamakɔ kura yan ni marche o marche bɛ kɛ ni rassemblement fɛn bɛ kɛ o bɛna kɛ boulevard de l'indépendance la bon yen bɛnna anw sigiyɔrɔ ma n'a fɔra kuma bɛ gaziw bɛna ci an ka musokɔrɔbaw bɛ yan an ka cɛkɔrɔbaw bɛ yan kunu ni fɛn fila de jiginna anw ka du kɔnɔ an t'a dɔn fɛn min don bali de don wa min don an t'a dɔn a bɛ se ka taa fɛn mɔgɔ bana an ka so kɔnɔ vraiment an b'a ɲini autorité fɛ vraiment ni suguw bɛ kɛ n'u bɛ se ka gazi ciw ni fɛnw bɔ a la ou bien n'u bɛ se ka kuma ou bien n'u bɛ se ka yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ vraiment marche ninnu ni fɛn ninnu ka taa kɛ yɔrɔ wɛrɛ vraiment ka Bamakɔ monument de l'indépendance yɔrɔ in bɔ a la vraiment dɔ ka se ka bɔ anw fana ka degun na tiɲɛ yɛrɛ la anw tɔɔrɔla yɛrɛ de parce que cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw b'anw bolo yan nɔ n'a fɔra kuma bɛɛ gazi de bɛ ka jigin anw duw kɔnɔ ka taa an ka cɛkɔrɔbaw n'an ka musokɔrɔbaw tɔɔrɔ vraiment o tɛ ko ye quoi vraiment voilà. Merci. Voilà, merci madame. Ayiwa an balima cɛnamuso aw yɛrɛ bɔra ka maliyɛnw ka kumaw lamɛn je pense que aw ye faamuyali caman sɔrɔ u ka dusukasi ani u ka laɲiniw la voilà o de tun bɛ an bolo bi ka da tulo kan donc an bɛ continuer an ka recherches fɛ halisa an b'a fɔ ko aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ